fe min ye Tomiya marabolo maaw ye olu y'a yira sa k'a fɔ ko wulikajɔ kan ka kɛ nin waati na yaasa cogo min na seko ani dɔnko o matarafali baaraw bɛ se ka sigi sen kan o la sa u ye baro kɛnɛ sigi sen kan kɛnɛkɛrɛnkɛrɛnnen préfet n'o o ye Tomiya préfet Kalifala Kulibali ale yɛrɛ tun bɛ kɛnɛ kan maire n'o ye Tomiya maire ye sa Boba Abed Nego Dakwa ale tun bɛ kɛnɛ kan ka taa fara dugutigi kan n'o o ye Ponanu Jasana ye dugudenw fana nana sa ko u bɛ se cogo min na ka wuli ka jɔ kɛ u ka orchestre ale bɛ se ka ɲɛnamaya cogo min na sa yaasa ka se ka min ye bɔbɔdugu kɔni seko n'a dɔnko k'olu matarafali baaraw kɛ hakilinaba minnu b'u la ka se ka olu fana fɔ ka se ka denmisɛnw fana bolo don bɔbɔ dɔnkili ni bɔbɔ taabolo la sa u kana tunu u la maakɔrɔw kɔni ye bilasiralikan caman di jɛkulu ma Sikasokaw fɛ dɔgɔtɔrɔso kura dɔ sigira sen kan sibiri tɛmɛnen n'o o ye utukalo tile 8 ye wayarima filanan ale kɔnɔna na Sikaso kin kɔnɔna na préfet ni o ye Amadu Kasambe ale yɛrɛ tun bɛ ko in kɛnɛ kan laadalatigiw ale ni jinɛtigiw ni batokɛlaw bɛɛ lajɛlen ka taa fara dɔgɔtɔrɔw yɛrɛ kan sa olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ yen min ye Jabate Modibo Jabate na ale yɛrɛ y'u ka Sescom ɲɛmaa ye ale fana tun bɛ ko in kɛnɛ kan baara in hukumu kɔnɔna na sa yira sa ka fɔ ko so kura in kɔni sa so fila b'a la maaw bɛ se ka lajɛ yɔrɔ min na yɔrɔ dɔ bɛ yen fana n'o ye so kelen ye o ye muso jigiso ye yɔrɔ dɔ fana bɛ yen sa maaw bɛ se ka lajɛ yɔrɔ min na kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka taa fara joli furakɛyɔrɔw o ni bana furakɛyɔrɔw olu fana bɛɛ lajɛlen b'a la nin bɛna n'a to sa min ye Sikaso kɔni kɔnɔna na sa min ye wayarimaden kɔnɔna na maaw bɛ se cogo min na ka kunbɛn ka se ka furakɛ a bɛɛ kana taa ɲɔgɔn sɔrɔ dɔgɔtɔrɔsoba hukumu kɔnɔna na wa bolociw fana kan ka boloda kɛrɛnkɛrɛnnenya la yaasa baara bɛ se ka kɛ cogo min na médecin chef min bɛ yen sa ni o ye nin baara in sigi sen kan ale ni Asakowa maaw u y'a yira sa k'u b'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ dugudenw u ka nin k'u ta yɔrɔ ye joona yanni bɛɛ lajɛlen ka girin ka da Sikaso dɔgɔtɔrɔsoba kan waleya in sa n'o ye kurumokarili in ye ale kɔni y'a to sa u ka se ka fɛnw yira maaw la maaw bɛ se ka mun yɛrɛ fana faamuya kɛrɛnkɛrɛnnenya la dɔgɔtɔrɔya ta nasira la bolociw ale ni a ɲɔgɔnnaw u y'olu misaliw caman di musow ka jɛkulu min bɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Welesebugukaw fɛ k'a fɔ ale ye muso tɔgɔladon ɲɛnɛmayali baara kɛ baara in kɛra ni kimɛli ye kimɛli min sigara bɛɛ lajɛlen kɛra sa Musa Anjelu Sagara ɲɛna ni ale yɛrɛ u ka préfet ye musow ka se ka ji sɔrɔ an ka jamana kɔnɔ ka bɛn ni san 2023 ye u y'o fɛɛrɛw fɔ foli ta ne taara ka di jamanakuntigi ma n'o ye général d'armée Asimi ye ale min kɛlen don bi ka jibondo 600 sigi jamana fan 14 bɛɛ lajɛlen na min ye préfet Sagara sa ale y'a yira sa k'a fɔ ko musow ka nin fɛɛrɛ min sigilen filɛ sen kan a bɛ tali kɛ bolofara min fana n'o kan ka sigi sen kan kɛrɛnkɛrɛnnenya n'o ye jiko yɛrɛ ta nasira ye ka kɛ ni laɲiniba minnu sigilen don an ka jamana kɔnɔ saniya ale ni jiko ta nasira la a kɔni y'a yira sa ko musow mana fɛɛrɛ o fɛɛrɛ sigi sen kan gouvernement an'u senkɔrɔma dondoli baaraw kɛ o ko hukumu kɔnɔna na Gawukaw ka INPS ale ɲɛmaa n'o ye Banya Badu Tarawele ye ale min bɛ jɔyɔrɔ dira la n'ale bɛ directeur la bi INPS kɔnɔna na kabini février kalo tile 5 san 2025 a y'a yira sa k'a bɛna yɛlɛmaba don baarakɛyɔrɔ in taabolo la yaasa dugudenw bɛ se k'u yɛrɛ ye INPS bolofara min bɛ Gawukaw fɛ cogo min na degun minnu yera waati tɛmɛnenw na ko ka olu ban pewu hakilinaba 3 a na olu sigi sen kan daw ka yɛlɛ baaraw ka kɛ maaninfinw k'a dɔn k'a fɔ ko yɔrɔ in y'olu ta ye kabini fɛɛrɛw sigira sen kan san 2012 sa olu bɛ se ka lakodɔn cogo min na n'o ye marabolow ye sa olu ka se ka INPS sɔrɔ o nagakɔrɔla la nafa min bɛ a la a ye sinsin o kan wa k'a ɲini fana k'a fɔ maa minnu bɛ bisimilali kɛ ani ka maaw kɔkɔrɔma donni kɛ n'u nana ye ka taa se u ka gise inigi masa ko fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen bɛna lakurakuraya yaasa bɛɛ ka se ka i yɛrɛ ye INPS baara la Gawukaw olu fɛ yen Segu sifinw olu ye wuli ka jɔ kɛ sa k'a yira sa k'a fɔ ko Segu min ye Segu tɛ se ka to tancogo la utukalo tile 8 yɔrɔ furanba u y'o sigi sen kan maire n'o ye Banu Jara ye ale yɛrɛ welela ka na yaasa ka se ka denmisɛnninw senkɔrɔma don n'o nin baara in na kosɛbɛ Segu ka kɛ dugu jɛlen ye dugu sanuma ye sifinnakaw y'a yira sa k'a fɔ k'u bɛna o baara kɛ min ye yiri tigɛlikun fɔlɔw sa ani ka se ka nɔgɔw bɔ yɔrɔw la maire n'o ye Nun Jara ye Banu ale yɛrɛ y'o fɔlɔw kɛ farikolo ɲɛnajɛ halisa Segukaw fɛ yen polisi directeur régional n'o ye Ablaye Kulubali ye ale tɔgɔla kubu o tako filanan o jɔnjɔnw sigira sen kan Sorikonanji tɔgɔla ndurati kɛnɛ na Segukaw fɛ yen polisi directeur régional n'o ye contrôleur principal de police Ablaye Kulubali ye ale yɛrɛ tun bɛ kɛnɛ kan ka taa fara maire kan maa minnu bɛ yen n'olu b'a dɛmɛ nin baara in na kosɛbɛ u bɛɛ lajɛlen ye ɲɔgɔn sɔrɔ tulon daminɛ kɔni de tun ye nin ye san dulatɛ min na to siransa fo septembre kalo ale kuncɛ waati a yira sa k'a fɔ ko tulon dayɛlɛli kɔni na sa min ye sécurité maaw ye e ko olu ma 4 ani 2 kɛ maire o tuma Banu ma joué de a pala n'i ye polisi fana ci i ka moto bɛ minɛ ka mɛn dɛ i bɛ fiyɛ tile bɛ fiyɛ la don o don dɛ ko 4 ni 2 fala ye ko tulon kɔni nin y'a daminɛlen Sorikonanji fɛ yen fo ka taa se dɔgɔkun 2-3 ɲɔgɔnna ma min ye jɔnjɔn ye ale kɛnɛ na sɔrɔ ka sigi